entre jeunes an sifinnakaw ani ɲɔgɔn cɛ k'an sigi ka baro kɛ an denmisɛnninw an ka kow kan an ka société ko an ka actualitéw degun minnu b'a kan k'an sigi émission in sigikun yɛrɛ de y'o ye ka baro kɛ o kan ka Mali on est média cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkɔkaw bisimila entre jeunes kɛnɛ kan bi an bɛ hakɛto ɲini kɛ an fananbaw fɛ an ka musokɔrɔbaw fɛ an da sera thème min ma segukaw ɲuman na an da bɛna fala kɔnɔ bin tigɛ mais a tɛ ɲa f'an fana k'an sigi an denmisɛnninw k'an da don a ko dɔw la ka baro kɛ réseaux sociaux nana ni ko caman ye donc o de y'a lase an ma bi an ka thème in bɛ excision kan o y'a nazarakalama ye anw bamanankanna mɔgɔw ko ko nɛgɛkɔrɔsigi dɔw ko ko selijili dɔw ko ko ka balikuyali kɛ donc an ka thème bɛ o de kan bi sani ka taga ni kuma yɔrɔ jan invité bɛ n bolo n bɛ kuma d'u ma u k'u présenter an bɛ sɔrɔ k'an da don an ka débat la ka continuer an ka la i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Tigida Sidibe commerçante d'accord Tigida i Sidibe i bisimila Mali on est média bonsoir ça va bien ça va merci ko bɛ ka ɲi i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Awa Kanute ne association enfance paisible présidente an jɛkulu bɛ yan denmisɛnniya lakanani hukumu kɔnɔna na d'accord la présidente o famana i Kanute i bisimila Mali on est média plateau sanfɛ turu sera madame ça va ko bɛ cogo bala tanu ne tɔgɔ Umu Jabi ne ka baara ɲɛsinnen don safinɛ dilan ma awɔ Umu Jabi i Jabi bisimila Mali on est média plateau sanfɛ donc an tɛ taga ni ko yɔrɔ jan directement an bɛ don an ka baro kɔnɔna na an ka question fɔlɔ n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na an ko bi thème bɛ excision de kan n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye dɔw ko selijili dɔw ko ko balikuyali donc an bɛ taga ni question fɔlɔ ye n bɛ taga ni Sidibe ye donc sisan question fɔlɔ ye ko excision nɛgɛkɔrɔsigi fɛn jumɛn yɛrɛ de ye nɛgɛkɔrɔsigi parce que mɔgɔw b'a fɔ an bɛ k'a fɔ nɛgɛkɔrɔsigi fɛn jumɛn yɛrɛ bon n bɛ yafa deli lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ fɛ alhamdulilah rabil alamin excision o y'a faransɛlama ye mais bamanankan na nɛgɛkɔrɔsigi awɔ bɛɛ ka hakɛ to an ye parce que débat min don a kuma ka ca a tɛ se ka fɔ ko caman ka fɔ walasa lamɛnnikɛ jɛkulu ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ nɛgɛkɔrɔsigi anw nana diɲɛ kɔnɔ k'a to yan i y'a faamuya mais internet nalen ani anw ka mode de vie min nana sisan o de bɛ na ni an ye ka kuma in ta k'an b'a développer u b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na maakɔrɔw b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na nɛgɛkɔrɔsigi a bɛ kɛ de walasa muso a ka hakɛ to muso parti dɔ de bɛ yen cɛ parti dɔ de bɛ yen u b'a opération fitinin dɔ de don n'a bɛ kɛ walasa k'a fɔ dɔrɔn ko ka dɔ bɔ nege la i y'a faamuya ne kɔni bolo o de ye Sidibe o faamuyara k'ale hakili la ye ko nɛgɛkɔrɔsigi bɛ kɛ ko ka dɔ bɔ nege la donc n bɛ taga ni Jaabi e hakilina ye jumɛn ye ko nɛgɛkɔrɔsigi yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye komi n balimamuso y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan quoi donc nɛgɛkɔrɔsigi kɔni a y'a fɔ cogo min na an nana sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔw b'a kɛ ne kɔni hakili la a y'a fɔ cogo min na o de don a kɛkun de ye ka dɔ bɔ nege la pour que an balimamusolakaw ka kulonkɛ bɛ dɔgɔya a ka se ka dɔgɔya o bas âge la ne hakilina kɔni ye o de ye d'accord faamuyali sɔrɔ olu la Kanute fɛn tɛ ne bolo ka fara o yɔrɔ kan sabula u b'a fɔ ko ni den i ye den musomani nɛgɛkɔrɔsigi d'abord comme on appelle déjà l'excision en français n'i y'a ye an b'a fɔ nɛgɛkɔrɔsigi a dabɔlen don musomaninw de tun kama donc olu bolo n'i ye musomani boloko a bolokoli tɛ dɔwɛrɛ ye u tun b'a a partie génitale fan dɔ de tigɛ ka bɔ a la donc olu bolo en faisant ça u bɛ dɔ bɔ muso ka nege la u bɛ dɔ bɔ a ka cɛko la ne bolo fana ka musomani fan dɔ tigɛ o tɛ ka i y'a farikolo fan dɔ tigɛ o tɛ fɛn bɔ nege yɔrɔ la d'accord n y'o faamuya an da bɛna se o yɔrɔ ma donc n bɛ continuer ni Awa ye toujours excision in e yɛrɛ i ye da don a kun na ka fɔ mais donc question donna dɔrɔn n bɛ fɛ i ka fɔ k'a walawala dɔɔni pourquoi on fait l'excision déjà je pense que fɔlɔ excision bɛ yen depuis longtemps an ka bi la ko tɛ an ka fɔlɔ mɔgɔw tun b'a kɛ a tun ka ca fɔlɔ ni bi ye sabula fɔlɔ pour que excision yɛrɛ tun ka kɛ il faut que aw ka a kɛ groupe de la c'était par génération u tun b'a kɛ en faisant de telle sorte que denmisɛnninw m'olu ye âge kelen m'olu ye fɛn kelen n'an b'a fɔ olu ma maintenant u bɛ ka don npogotigiya kɔnɔna na wagati min na à l'âge de puberté voilà
wa denmisɛnninw minɛ mais jɔnni ko kɛ fɔlɔ u bɛ se bolokolila yɛrɛ pere ma fɔlɔ u tun b'a ale ka hakilina ɲini fɔlɔ mais ale fana tun tɛ se ka don fɔ dɔrɔn don min na denmisɛnninw bolo bɛ bɔ donc a tun kan ka se a yɛrɛ ka filɛlikɛlaw ma pour que k'a dɔn denmisɛnninw bɛ se ka sigi nɛgɛ kɔrɔ cogo min na sabula il faut que a ka dɔn nin don in ka ɲi wa nin don in man ɲi wa nin jeli de kan ka bɔ wa nin ne tun kan ka kɛ wa nin ne man ka kɛ wa c'était ça parce que n'i ko jeli il faut que i k'a bila i kunna saya bɛ se ka bɔ a la hémorragie bɛ se ka bɔ a la hémorragie tɛ dɔwɛrɛ ye jeli bɛ kɛɲɛli kɛ donc ni jeli ye kɛɲɛli kɛ ce qui veut dire que ko caman b'o kɔnɔna na donc a man di denmansa si ye i ka t'i den bila k'i b'a lasigi nɛgɛ kɔrɔ donc den ka se ka to a la o cɛ man ɲi o d'accord o faamuyara donc Tigida excision yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ sigili e bɛ se k'i a bɛ kɛ cogo di d'accord a tun bɛ kɛ cogo di fɛ fɔlɔ bon fɔlɔ ne bɛ nɛgɛkɔrɔ sigi an bɛ se ka fɔlɔ ta kɔni fɔ an da de la sinon o ma k'an tile la ne bɛ se k'a fɔ sisan u bɛ ka nɛgɛkɔrɔ sigi kɛ cogoya min na vraiment u k'a lajɛ vraiment parce que u y'a exagéré o ye ne ka avis ye u y'a exagéré parce que fɔlɔ mɔgɔw tun b'a kɛ cogoya min na an bangebagaw tun b'a kɛ cogoya min na u tun bɛ dɔ de tigɛ k'a bɔ a la fitinin dɔrɔn a tun tɛ mɔgɔ empêcher foyi la presque parce que o yɛrɛ de fɔra u b'a fɔ cogoya min na an kuntigi Mamadu ko a y'a fɔ cogoya min na kisi ni nɛɛma b'a ye ko a y'a fɔ cogoya min na ko muso kelen de tun b'a kɛ i y'a faamuya muso in tun b'a kɛ il paraît que a ko ni mɔgɔ min sera k'a kɛ mais n'i m'a kɛ inconvénient t'a la muso kelen de tun b'a kɛ ale tun bɛ se a kɛcogo la ale tun t'a tigɛ fo ka mɔgɔ laja mais bi bi in na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an ka nɛgɛkɔrɔ sigi kɛ a kɛra i n'a fɔ nata ko de ou bien je ne sais quoi parce que u b'a kɛ généralement fo ka mɔgɔw bɔnɛ u ni na i n'a fɔ Kanute y'a fɔ cogoya min na ni hémorragie kɔni nana nɛgɛkɔrɔ sigi la ko joli tɛ jɔ denmisɛnnin fitininw la o tɛ ku denmisɛnnin o tɛ ku denmisɛnnin la o ma nɔgɔn i y'a faamuya o de la to n y'a fɔ sisan hali n'a y'a sɔrɔ an b'a kɛ mɔgɔ minnu b'a kɛ u ka s'a kɛcogo la halisa u k'a ɲɛɲini k'a dɔn sinon a bɛ ka na ni inconvénient caman ye an musolakaw surtout an musolakaw parce que n'i sera den wolo ninnu yɔrɔ ma a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn vraiment i y'a faamuya mais Sidibe i da sera ko kira ka wagati la kisi nɛɛma b'a ye ni ne b'a faamuya silamɛ a dagalen don diinɛ yɛrɛ ma bon nɛgɛkɔrɔ sigi dagalen don diinɛ na parce que a kumaw cayalen don u bɛ min fɔ an ɲɛna ko ten tɔ généralement mɔgɔ caman yɛrɛ b'a fɔ ko ni i ma bolo ko i ma sigi nɛgɛkɔrɔ k'i tɛ silamɛ an b'o de fɔ an ka société kɔnɔ o Mali parce que tɔgɔ yɛrɛ la u b'a yira u b'a fɔ ko selijili voilà ko k'a tigi la seliji voilà parce que généralement i ma ye mɔgɔ minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ olu ye chrétien la mɔgɔ ninnu ye i y'a faamuya bon anw ka diinɛ kɔnɔ n'o ye musulmanya ye u b'a fɔ ko n'i ma sigi nɛgɛkɔrɔ k'i jɛlen tɛ i y'a faamuya bon ne yɛrɛ bolo à mon avis olu tɛ siɲɛ kelen i m'a ye ne kɔni ne bolo olu tɛ siɲɛ kelen ye quoi i ka sigi nɛgɛkɔrɔ i ma sigi nɛgɛkɔrɔ moi je pense que aussi kɛ silamɛ ye i ti kɛ kafiri parce que le fait que fɛn min don a bɛ ka degun se e ni ma ne bolo silamɛya kɔni tɛ nin bɔli fana d'accord i da faamuyali sɔrɔ o la Umu aw ka kumaw la a da sera ma mais est ce que excision in si ko de b'a la parce que an ɲɛ b'a la fɔlɔ ale ko fɔlɔ k'a tun bɛ kɛ groupe d'âge de la i ni minnu ye âge kelen u bolo fara ɲɔgɔn kan mais an ɲɛ b'a la denmisɛnnin fitininw b'a kɛ den minnu ma tagama u b'a kɛ tagamatagama kɔrɔbalenw a bɛɛ de b'a la donc e yɛrɛ bolo âge ko de b'a la a kan ka kɛ âge ko de la wa bon komi Awa y'a fɔ cogo min na fɔlɔ tile la ni nɛgɛkɔrɔ sigi tun bɛ kɛ a tun bɛ ta âge fɛ i b'a sɔrɔ tant que n'i ma hakɛ dɔ sɔrɔ i ko tɛ sigi nɛgɛ mais sisan depuis den bilenmanin b'a sigi depuis a bilenmanin n'a fitinin dɔw yɛrɛ ta depuis den ka denkundi kɛ don dugusajɛ une semaine u bɛ den sigi nɛgɛkɔrɔ o fana ma nɔgɔn dɛ voilà donc sisan bi fana an y'a ko caman jateminɛ musokɔrɔba minnu b'a kɛ sisan u tɛ se parce que caman bɛ yen u b'a kɛ a tɛ ɲɛ o bɛ n'a fɛ u ma former ka ɲa de wa ou bien u t'a dɔn u y'u bila a la de wa ou bien a ka di n ye n bɛ fɛ k'a kɛ n ka métier n b'a kɛ bon a ko ka ca quoi i b'a sɔrɔ dɔw ta bɛ yen a ka di n ye dɔrɔn k'a fɔ ko karisa bɛ se ko bɛɛ la u b'u ta k'u bila a la u t'a ɲɛɲini u t'a ɲɛ dɔw ta bɛ o yɔrɔ la bon dɔw fana ta bɛ yen u bɛ se mais n'u kɔrɔla ka se hakɛ dɔ mɔgɔninfin filɛ n'i kɔrɔla n'i bɛ ka si dɔ sɔrɔ i b'a ye ɲɛ vision dɔ bɛ bɔ a la
donc i b'a sɔrɔ dɔw t'a ye ka ɲɛ u ɲuman kɛtɔla a bɛ k'u juman kɛtɔla ye i m'a ye dɔw ta fana bɛ sɔrɔ o fɛ mais a bɛna ni ko caman b'a kɔnɔna na a ma nɔgɔn vraiment n'u kɔni sera ka komi ko don a tɛ se ka fɔ ko k'a dabila pepewu mais an kɔni bɛ se ka min fɔ n'u sera ka belebeleba bɔ a la ou bien u ka se ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a kɛ k'a ɲɛ cogo min na kɔlɔlɔ foyi tɛna se ka sɔrɔ a la cogo min na n'u kɔni sera k'o solution ɲini o bɛ diya n ye. D'accord n y'a faamuya Umu bɛ to ne ye toujours an y'a jateminɛ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw u tun bɛ bolokoli kɛ mais i bɛ taga sɔrɔ mɔgɔ de b'u bolo a kama i bɛ taa sɔrɔ sisan u b'a fɔ ko nin numuw de bɛ bolokoli kɛ i bɛ taa sɔrɔ village dɔ la numuw de b'olu ka bolokoli kɛ ou bien nin siyaw de b'olu ka bolokoli kɛ donc a bɛ kɛ ten ni musokɔrɔba kɔrɔla i bɛ taa sɔrɔ ale denmuso dɔ bɛ yen nɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ tiɲɛ quoi a bɛ ten tɔ mais est ce que bi a kɛlen don tiɲɛ ko ya an kɛlen tɛ ka parce que bi ne ɲɛ b'a la fɛn bɛɛ bɛ wariko de bolo est ce que a ko ma to wariko bolo. Bon an filɛ nin ye diɲɛ laban tile min kɔnɔna a caman ye wariko ye parce que anw yɛrɛ fɛ yen an ka village la très généralement fɛnw de b'anw ta kɛ garange musow de b'an ka bolokoliw kɛ mais ne y'a jateminɛ surtout Bamako i b'a jateminɛ siya sugu bɛɛ bɛ bolokoli kɛ a tigi ka kɛ mɔgɔ ni gɛlɛn ye dɔrɔn ne kɔni n'o de caman jateminɛ parce que u b'a fɔ ni i bɛ karisa den boloko i bɛna ni fini ye i bɛna ni wari ye ne kɔni fɛ bolokoli ma se u ma i m'a ye ne kɔni hakilina y'o ye Bamakɔ ta kɔni n tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn dɛ komi an bɛ yan nɔ an bɛ kuma o ko de kan a caman kɔni ye wariko n ye faamuyali sɔrɔ o la k'a fɔ ɲɛna k'aw ka nin émission dumanba in entre jeunes an sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kɛ Mali On Est Media de sanfɛ an ka page bɛ Facebook ani YouTube sanfɛ i b'a taper dɔrɔn ko Mali On Est Media i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ émission dumanba in kɛnɛ kan ka yafa ɲini kɛ an fananbaw an ka mɔgɔkɔrɔw ye an da sira tɛ mun ma an ka kuma tɛ mais a tɛ ɲɛ n'an ma an dabila la parce que a kɔlɔlɔ bɛ anw denmisɛnninw de kan donc an bɛ continuer question in n bɛ taa ni Kanute ye e yɛrɛ ka différence jumɛn de bɛ fɔlɔ parce que m'a dɔn différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ y'a fɔ sisan nɔ ko fɔlɔ ta tun bɛ kɛ village ni fɛn ninnu mais sisan nɔ ni min content dɔrɔn u bɛ wuli ka taa ta kɛ ni min content mɔgɔ tɛ ka woloma bilen donc a différence ye jumɛn. Déjà il faut que an ka fɛn kelen faamuya n'i ye an bɛ kuma différence ko kan c'est que fɔlɔ n'aw tun bɛna denmisɛnninw boloko e tun tɛ se ka wuli dɔrɔn ko parce que i ye denba ye ko n bɛ wuli ko n bɛ taa n den boloko nin don o tun tɛ se ka kɛ sabula fɔlɔ pour que bolokoli yɛrɛ tun ka kɛ muso a bɛ fɛ e ɲɛna de i den bolo bɛ ko nin don muso dalakan tun tɛ lamɛn o wagati donc du coup tu étais obligé ka i bila ka taa mɔgɔw hakilina i b'u suit dɔrɔn de sabula e de ye denba ye e ye lamɛnlikɛla de a bɛ fɔ ko ni den ɲɛna bɛɛ t'a dɔn n'a tiɲɛna muso kelen t'a dɔn donc sisan pour que i den bolo ka ko n'a ye ne jasa ni n jiginna dɔrɔn n bɛ taa ni n den u b'a bolo ko a ka di n ye yɔrɔ min ka di n ye docteurw bɛ se k'a kɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ mais déjà il faut comprendre que l'excision c'est pas une pratique médicale c'est juste traditionnel parce que avant on a kan ka kɛ an nana sɔrɔ yen donc il faut que bɛɛ k'a kɛ. D'accord n y'a faamuya Tigida e bɛ jumɛn sɔrɔ ka fara Kanute kan o yɔrɔ kan différence min bɛ fɔlɔ ta ani bi kɛcogoya kan. Bon moi je pense que fɔlɔ ta ni bi ta a bɛɛ ye nɛgɛkɔrɔsigi ye mais moi je pense que o tɛ kelen ye quoi kɛcogo tɛ kelen ye komi Umu y'a fɔ cogoya min na Bamakɔ bolokoli kɔni ani an faso an bɔra yɔrɔ min na bolokoli parce que déjà olu bɛ taa yuruya de n'a fɔ ni ba y'a bila denmuso b'a musomanninw ta fanfɛ bon anw fɛ yen numuw fana de b'anw ta kɛ numuw de bɛ aw ta kɛ bon cɛlakaw fana fanfɛ ni fa y'a bila denw b'a mais sisan Bamakɔ yan ni muso min sera ko la dɔrɔn k'i kɛra tɔnba dɔ ye pari ɲɛmɔgɔ dɔ dɔrɔn i b'a ye u bɛ a ka dagani sigi vaccin ta fɛ saba safunɛ kun u bɛ t'u denw d'o ma a exemple camanba de kɛra ne ɲɛna bolokoli la ka tafe saba ni safunɛ kun fila di o kama safunɛ kun fila dɔw ta y'o ye parce que ale ni ka gɛlɛ ale bɛ se ka jeli bɔ dɔw ta sigi b'o kan dɛ tafe saba safunɛ kun fila kulukoro n y'a camanba de an y'a exemple ye vraiment fɔlɔ la tan ni sa parce que fɔlɔ la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ ni bɔli kun man ca fɔlɔ nɛgɛkɔrɔsigi la ka se ne yɛrɛ y'a exemple caman ye u taara den di k'a bolo ko tellement que muso ye den ka nege parce que u bɛ yɔrɔ min tigɛ an ka fɔ dɛ n bangebagaw ka hakɛ to an filɛli jama ka hakɛto bɛ kuma kan an ye musow de ye papa an tɛna kuma dɔw fɔ mais f'a ka ɲɛfɔ cogo sugu dɔ la sinon a tɛ faamuya yɔrɔ min bɛ tigɛ nin ye muso nege de don u b'a fɔ ko negekisɛ de bɛ tigɛ donc dan de bɛ nege yɛrɛ tigɛli la sinon n'i ye muso nege tigɛ ka se degré dɔ ma i y'a bɔ adamadenya de o yɔrɔ yɛrɛ de bɛ wele ko negekisɛ
voilà u bɛ yɔrɔ min tigɛ nin ye o yɛrɛ de bɛ wele ko negekisɛ bon dan de b'a tigɛli la i b'a fɔri de i bɛ nɔ de bɔ i n'a fɔ sisan docteur b'a kɛ cogoya min na dɔgɔtɔrɔso la quartier Mali ninnu na Sogonikɔ ninnu na n'i jiginna den musomanin na sanni e yɛrɛ ka na fɔlɔ k'i bɛna den o b'a sɔrɔ u y'a ci k'a ci awɔ u b'a ci ni lamuni ye ka nɔɔni bɔ a la nɔɔni min bɛ bɔ a la o kɔrɔ de k'i kana taa ko k'a bolo ko bilen k'o y'a bannen de o y'a baga fagalen de mais ne b'a ye musow de bɛ segin ka na n'u den ye fana buramusow ni fɛnw bɛ tila k'a ta tugun ka taa bolo ko tigɛ ko fila mɛlɛkɛnin na e yɛrɛ ka bɛɛ t'a supporter mais est ce que docteur ninnu b'o kɛ est ce que u b'a u ni den ba bɛ kuma u ni den ka mɔgɔw bɛ kuma a karisa an ye nin kɛ déjà i kana taga kɛ tuguni parce que o erreur fana bɛ mɔgɔ sɔrɔ ni i y'a kɛ il faut qu'il n'a tigi k'a kuma kɛ fana bon déjà n t'o kalama je ne suis pas au courant de ça mais moi je pense que déjà au Mali ici on a des associations m'an bolo yan nɔ ils sont là contre minnu tɛ nɛgɛkɔrɔsigi fɛ yɛrɛ fiyewu moi je pense que loi votera ko ka nɛgɛkɔrɔsigi dabila n'i minɛn'a la i bɛ amende sara i bɛ se ka hali kaso kɛ i y'a faamuya donc déjà moi je pense que o loi de voteli kɔnɔ u ye nin décision in ta k'a kɛ mais o bɛɛ la dabalibanko de don dɔw bɛ taa n'u den ye halisa ko ka hali sisan a bɛ kɛ hali sisan a bɛ kɛ ni dɔw yɛrɛ bɛ wuli a kama ka taa fo village la ka taga kɛ mɔgɔw y'a kɛ ne ɲɛna tellement que bolokolikɛla ye den bolo ko a y'a nege kisɛ tigɛ fo k'a kɛ wo ye ka ɲɛgɛnɛ bɔ côté fila ɲɛgɛnɛ bɛ bɔ sanfɛ a bɛ kɛ bɔ duguma walahi émission de don an tɛna mɔgɔ tɔgɔ tɛ se ka fɔ o la mais a tigi kɔni b'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ parce que e ye kelen fɔ mais i bɛ taa sɔrɔ a ɲɔgɔnna caman kɛra an bɛ a ɲini u fɛ halisa n'u bɛ baara kɛ i mana kɛ baara la cogo o cogo i k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na o de ka ɲi nɔ i bɛ nafa sɔrɔ o la diɲɛ na wa n'i taara alikiyama ala b'i sara ni o la donc sisan Umu Jaabi n bɛ taga ni kun ye nɛgɛkɔrɔsigi fɔlɔ a tun bɛ kɛ nafa mun kama ko min kama n'an y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ ko a tun bɛ kɛ pour que cɛ ka muso ka sexualité ko mais est ce que bi nɛgɛkɔrɔsigi bɛ ka kɛ o kama bi wa Fatim ne bɛ se k'a fɔ an filɛ nin yɔrɔ min na ko bi a tɛ kɛ o kɔsɔn parce que munna a kɛkun fɔlɔ ta kɛkun ye kun min ye sisan ta bɛ ka kɛ o contraire de parce que sisan ta bɛ ka kɛ mɔgɔ lajaba yɛrɛ de i m'a ye fɔlɔ u tun bɛ nɛgɛkɔrɔsigi kɛ pour que musomanin ka kulonkɛ ka dɔgɔya awɔ fɔlɔ ta kɛkun kun y'o ye donc i mana taa furuso la cogo o cogo cɛ bɛ se k'i maîtriser a bɛ se k'i maîtriser i bɛ se ka se i yɛrɛ la fana bon sisan ta yɛrɛ n'a fɔra ko an bɛ bi tile min na bi furu caman bɛ ka sa a kun bɛɛ ye nɛgɛkɔrɔsigi ye mais nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔ bɛ ka furu sa furu baden hali a tɛ ban ka furu sa bi mais o caman b'a kɛ muso bɛ tulonkɛ kɛ muso ye ni mɔgɔ ye ka sɔrɔ o tɛ i b'a sɔrɔ a tila bɛɛ sababu y'o ye parce que munna e bɛ min ɲini muso ko la e m'a sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ kɛ cɛ bɛ kɛ kulonkɛla ye o diyagoya ye tiɲɛ na o kɔni o ye diyagoya voilà sisan ta kɔni bɛ ka kɛ lajaba de ye ne ɲɛ t'a la k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw tun b'a kɛ kun min kɔsɔn sisan ta kɔni tɛ ka ko Fatim n bɛ Umu ka kuma sɔn ji la awɔ Umu ye min fɔ sisan ko sisan nɛgɛkɔrɔsigi bɛ ka muso divorce a bɛ ka na ni problème de divorce ye o ye ça c'est normal parce que e ye mɔgɔ ta de a bɛ komi ala y'a dafalen di e ma e yɛrɛ k'i jɔ k'a lajɛ dɛ awɔ an yɛrɛ ka so dɔ jɔ sisan ka so in ɲa e ka so in fankelen pɛrɛn ka jigin e yɛrɛ ka lajɛ fiɲɛ bɛ don a fɛ wa fiɲɛ bɛ don sanji bɛ don a laban yɛrɛ binnen so bɛ bin yɔrɔ awɔ a laban ye binnen bon musoya yɛrɛ bɛ ten de musoya yɛrɛ bɛ ten de tellement que la femme a été créée parfaite foyi man kan ka bɔ a la bon ni aw ma se ka yɔrɔ wɛrɛ tigɛ ka bɔ la f'o nɛgɛkisɛ i b'a ye an balimamuso an yɛrɛ an bɛ cɛlasigi kɔnɔ an y'a dɔn an y'a lajɛ i y'a faamuya expérience b'an na alihamudulilayi i bɛ se k'i da muso bɛ se k'i da cɛ kɔrɔ kalo kelen kɛ i tɛ cɛ in nege minɛ o tɛ ko parce que k'i cɛ man di ye dɛ e nege kisɛ tigɛlen don ka bɔ i la n'o tigɛlen don ka bɔ i la e kan ka envie sɔrɔ yɔrɔ min na n'o yɔrɔ tigɛra ka bɔ i la bon cɛ il va aller voir ailleurs a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ awɔ o ye jagosa i de y'a ye faamuya parce que chaque fois a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ bon o de bɛ na ni divorce e bɛna fɔ k'i cɛ t'i fɛ i cɛ b'i fɛ dɛ a sɛgɛnna de o yɛrɛ fana tɛ au cours de l'accouchement i bɛ se ka problème caman sɔrɔ parce que au cours de l'accouchement tɔntɔnli min bɛ kɛ pour que den bɛ se ka sɔrɔ a bɛ bɔ ka se a ka hakili to a bɛ ɲɛfɛla yɔrɔ min a bɛ tigɛ nɛgɛkisɛ bɛ tigɛ ka bɔ yɔrɔ min na a bɛ kɛ joli fɔlɔ de ye i b'a ye hali ni infection ye denmisɛnnin minɛ ka tile
tile 2 ni tile 3 tɛ n'an b'a fɔ ko kɔnɔna joli fana tɛ ani fana ni kɔnɔ ɲɛminɛnpo i b'a ye a yɔrɔnin de a ka ca joli b'ale yɔrɔnin de minɛ parce que joli kɔrɔ de don joli kɔrɔ de don donc n'i m'a kɔlɔsi dɔrɔn i bɛ taa ye k'a fɔ a kasanin bɔra le fait que a kasanin bɛ bɔ jiginni i bɛ kɔrɔbaya i bɛ kɔnɔ ta jiginni yɔrɔ ninnu na i b'a ye a bɛ pɛrɛn déchirure bɛ na voilà faamuyali sɔrɔ tigi la an da bɛ se o yɔrɔ ma an da bɛna se o yɔrɔ ma Kanute an y'a ye k'a fɔ ko excision ni nɛgɛkɔrɔsigi ka a suguya ka ca donc n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don olu la ka dɔ fɔ an ɲɛna o la ko suguyaw b'a la k'a suguyaw ka ca o question diyara n ye ne bɛ kɛcogo 3 dɔn kɛcogo 3 dɔw bɛ yen u b'a tigɛ u bɛ dɔɔnin to yen dɔw wɛrɛ bɛ yen u b'a tigɛ u bɛ lèvre dɔɔnin fana tigɛ ka bɔ a la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a tigɛ complètement u bɛ tila k'a kala o bɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ bon généralement u ka ca an ka kɔfɛ duguni ninnu de la u b'a ci comme ça ni muso kan ka furu don min na u b'a dɔn n'i kan ka don kɔɲɔso la n'i furula c'est que sur su fɛ i bɛ don kɔɲɔso la mais moi je peux pas comprendre que e bɛna don kɔɲɔso la su min fɛ i b'a sɔrɔ ni sini y'i ka kɔɲɔ ye u bɛ taa segin a kan u bɛ taa ci kura ye cɛ bɛ maga i jelima na parce que n'a ma maga i la a bɛ commencer tuguni ka renfermer tuguni donc o ye ka jeli sigi jeli wɛrɛ sanfɛ a bɛ kɛ cogo di vraiment musow sɛgɛnnen don e ye fɔlɔ mun fɔ k'u bɛ dɔɔnin tigɛ mais a kun ka di ne ye i ka don a kɔnɔna na i ka expliquer dɔɔnin dɔw bɛ yen u bɛ dɔɔnin tigɛ fitinin bɛ to yen ce qui veut dire que o ta o ni min ta bɛɛ tigɛra o tɛ kɛ kelen olu fana tɛ kɛ kelen i b'a sɔrɔ fitinin bɛ ce qui veut dire que muso yɛrɛ filɛ an ka jɔnni in ka kuma u bɛ fɛnnin min tigɛ an b'a fɔ o ma ko clitoris donc déjà bamanankan na u b'a fɔ o ma ko negekun n'a fɔ tigida y'a fɔ cogo min na dɔw b'a fɔ ko diakun aw bɛ hakɛ to nin yɔrɔnin na dɔw b'a fɔ ko kere a faamuyara donc ne yɛrɛ bolo o de ye musoya nafa yɛrɛ ye ni aw magar'o la ka ban dɔrɔn c'est que aw y'a ka musoya dɔn ko faamuyara ni ne y'a ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a fɔ ko n'ala y'i da cogo min na an bɛ mɛn k'an kana sɔɔni don k'o man ɲi an bɛ ɲɛsinin don ko olu bɛɛ haramuyalen don mais pourquoi nɛgɛkɔrɔsigi déjà parce que tigida ka kuma na tigida da sera ma ko de tigi an kuntigi tile la kisi nɛɛma basi ko a kun kɛ o wagati donc ni ne y'a ye a bɛ kɛ o wagati a kɔlɔlɔ ninnu ni a yera o bɛ ka don a la donc changement kan ka don ko la ou bien o ye tiɲɛ ye donc an b'a ɲini an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a essayer ka nin yɔrɔ in revoir hali sisan nɔ ni changement minnu bɛ se ka kɛ donc an ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ contre la mɔgɔ b'a contre la da yɛrɛ fɔ cogo min na tigida y'a fɔ ko association bɛ yen muso wulilen don pourquoi mɔgɔw bɛ a contre la bon moi particulièrement ne tɛ kuma ni mɔgɔ ta ye moi particulièrement hali ne bɛ to k'o de fɔ ne ni n cɛ mana baro kɛ ne b'a fɔ chaque fois ko ne mana den musomanin sɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ko a tɛna taa nɛgɛ o ye ne yɛrɛ ta ye o ma mɔgɔ wɛrɛ ka du kɔnɔna fɔ parce que ne yɛrɛ moi j'ai pas eu la chance que n bɛnna ni parents minnu ye olu kɔni ye laadalamɔgɔw de ye mais ne den kɔni ni ala sɔnna n tɛna ala y'an da cogoya min na an ka to ten kɛnɛya b'o de la lafiya b'o de la i y'a faamuya n'a kɔlɔlɔ an da bɛna e b'a contre la donc pourquoi i b'a contre la u bɛ fɛn dɔ fɔ u ko ko fɛn bɛɛ évoluera mais actuellement fɛn kelen bɛ yen ni anw musow de ko k'an b'a fɔ ils vont parler d'émancipation. Tu as changé d'idée, tu es devenue telle personne, tu n'étais pas comme ça avant. Des trucs comme ça, alors qu'avec un juin, il y a des cas. Exactement. Le boulot. Boulot poli. Et bien, il y a des cas qui fitinina. Ata dimindo. En oko ere de jaka be ka kere pour que ka dobo de negela. Ka dobo muso negela. Ka ka choko doga. Mais et de fitinita. Un enfant de 6 mois, un enfant de 3 jours, 4 excisé. Il est diminué parce qu'à tes tchèdons, il a plus forte raison qu'à tes tchèdons. Donc, moi, je ne vois pas la raison pourquoi avec avant, il n'y avait pas de moyens de communication. Vous, tu m'as développé
pour un parent on a convaincu qu'à faire ni main. Mais maintenant, il y a tellement de possibilités. Il y a des organisations qui sont là et qui luttent contre l'excision. En y a les réseaux, il y a des gens qui font faire. Il y a des gens ni mo goyere ni vidéo i mana vidéo j'en ai vu ni vidéo mo ko be ka exciser toi-même tu te dis pourquoi on be ka donc ça bloque avec tout comme na bere bala juste la vidéo sur c'est pas facile car fait parce que tu sais qu'à la réseau quand comment on la limano réseau sans donc oui comment me fait fara tigidani awata bon manu kɔni bɛ ne fɛ ka fara balimamuso fila ta kan o ye ne kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ an lamɛnjɛkulu bɛɛ ye n'a sɔrɔ u bɛ se ka nɛgɛkɔrɔsigi n'a bɛ se ka dabila yɛrɛ parce que k'a fɔ ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini o mɔgɔ ɲɛnama kana ɲini a ka dabila siɲɛ kelen parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn quoi a bɛ se ka kɛ bi dɔ b'a fɔ misi o bɛ se ka ɲuman kɛ bi sini o bɛ se ka juguman kɛ donc n'a sera ka dabila siɲɛ kelen ne kɔni fɛ parce que an ma muso si ye ko min ma sigi nɛgɛkɔrɔ k'a y'a ye janjanjala ɲɛfɛ au contraire yɛrɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ ka sigi olu yɛrɛ de ka janjanjala la tɛmɛ u b'a fɔ ten dɛ u b'a fɔ ten tɔ ko minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ k'olu nege de ka bon bɔn bi bi in na minnu sigira yɛrɛ Fatimu k'u bɛ k'a kɛ saboteli kan yɛrɛ de ye ko minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ k'u nege ka bon kojugu u bɛ k'a kɛ i n'a fɔ saboteli ayiwa donc an kɔni ye mun dɔn bi bi in na minnu bɛ janjanjala n'i ye bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ bɔ a la a tɔ bɛɛ b'a den bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nord du sud fɛ k'u ka silamɛya ka bon voilà donc a fɔra k'olu ka muso k'olu tɛ sigi nɛgɛkɔrɔ n t'a dɔn ni tiɲɛ don n y'a mɛn dɛ olu tɛ sigi n t'a dɔn ni tiɲɛ don donc bɛɛ b'a dɔn k'olu ka silamɛya ka bon voilà silamɛya yɛrɛ an bɛ se ka fɔ a yera a yir'u la parce que mun na olu caman ye arabu bɔnsɔnw ye parce que i bɛ tamasɛki suraka ninnu ye a tila bɛɛ arabu bɔnsɔnw ye donc a tɛ fɔ mɔgɔ tɛ se ka ta i ka fɛn fɛ ko i ye arabu ye i ye silamɛ ye bibi na an bɛ yɔrɔ min na min ka kuma tigɛ i nege ka bonya est ce que o ma fisa i nege ka kana bonya tigida e y'o fɔ mun na bibi na cɛko kɛlen don cogoya min na an k'an denw to yen nɔ wolola cogoya min na o fana ye cɛ ye tigida parce que sisan an filɛ yɔrɔ min na i ka kɛ ŋana ye o ka wusa i kana kɛ ŋana ye sinon n'i ma kɛ ŋana ye u b'i ta ta i ɲɛ kan donc o bɛɛ bɛ excision kɔnɔna la a bɛɛ de b'a kɔnɔna la a bɛɛ de b'a kɔnɔna na donc ni o ma kɛ n'i ma sigi nɛgɛkɔrɔ de bɛ kɛ ŋana i tɛ kɛ ŋana ye mais au moins le fait que i bɛ se ka kalo kelen kɛ i dan bɛ kamalenkɔrɔ kɔrɔ i tɛ s'a ma a tɛ s'i ma est ce que o tɛ na ni furusa ye n'i ma exciser dun a bɛ s'o ma a tɛ s'o ma yɔrɔ dɔ la nege bonya a ka wusa ni nege daya ye n bɛ k'a fɔ o de la d'accord faamuyali sɔrɔla o la kosɛbɛ ko nege bonya ko ka fisa ni kuma in faamuyara ka segin k'a fɔ ɲɛna tuguni ka bɔ ka émission mandi kɛnɛ kan entre jeunes an sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'an bolo b'an kɔ an fanabaw ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye an da sera kuma ma an da ye falakɔnɔ bin tigɛ an bolo b'an kɔ mais a tɛ ɲɛ n'an m'an da don a la parce que a degun bɛ an denmisɛnninw de kan ka tila k'aw yira la k'a fɔ ko ni safinɛ min filɛ nin ye savon SD an ka invité dɔ bɛ yan nɔ Umu Jabi ale de ka safinɛ dilannen nin ye ko ni safinɛ ye mariki ma ɲi nɔ dɛ donc k'a ka san k'a ka si filɛ a ka numéro bɛ a tɔgɔ jukɔrɔ donc an bɛ continuer halisa an bɛ excision ko in na a ma nɔgɔn donc kumaw kɔnɔna na a da sera a ma mais tigida ne b'a dɔn conséquence baden de b'a la conséquence sisan n'i ye min fɔ i b'i da don o la k'o fɛ pour que mɔgɔw k'a faamu parce que a tɛ kɛ faamuyali sa o n'i ye kelen fɔ i b'i da don o la k'o fɛ Fatimu mɔgɔw dun k'a faamuya dɛ sinon diginkɛ b'an musolakaw de la a dun tɛ ka sinon faamuya cɛw ta bɛ kɛ u ka hakɛ to a tɛ fosi kɛ cɛ la a tɛ fɛn k'u la dɛ ça même c'est normal voilà a tɛ foyi kɛ cɛ la mais an musolakaw vraiment n'an ko ko a tɛ ka dajigi kan na a tɛ ka dajigi kan na dɔw yɛrɛ ta kɛra hali n'u ka sotigi t'a fɛ u b'u dogo de ka den meleke fini na ka taa n'a ye den kɔni bɛ kasi o ka kasi fa de bɛ den ɲininkali kɛ sisan mun bɛ den in na mun de ayi foyi t'a la a kɔnɔ de bɛ ka fɔ k'a fɛn de a ma kɛ subaya yɛrɛ a dun fɔra ko diinɛ de y'a recommandé mais est ce que o ye diinɛ ye bilen parce que muso man kan tɛ ka fɛn kɛ ka sɔrɔ i cɛ t'a kalama daminɛ la Fatimu ko diinɛ min y'a fɔ a fɔra ko k'a kɛ mais anw bɛ k'a kɛ cogoya min na sisan k'an ma fɔ ko k'a kɛ ten i y'a faamuya awɔ a faamuya diinɛ y'a fɔ de ka taamasiyɛn bila mais an tɛ k'o kɛ bi dɛ an bɛ k'a cɛ ka bɔ yen yɛrɛ de pewu k'a tigɛ ka bɔ yen yɛrɛ de pewu k'a furan k'a jɛ i y'a faamuya femme dɔw ta la bolokɛni den kelen nin yɔrɔnin bɛ d'a kan a b'o la est ce que o ye hɛrɛ ye minɛn sama ka bɔ yen ani minɛn cɛ ka bɔ a o ye kelen ye o tɛ kelen ye dɛ ayi f'a ka fɔ de quoi donc n'a sera o yɔrɔ ma n'a kɛra joli fɛn i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na conséquence tɛ se ka fɔ hémorragie yɛrɛ tɛ se ka jɔ
ni yɔrɔ in kɔni tɛ joli ma hali yɔrɔ ye a ka hakɛ to téléspectateur ni kafoɲɔgɔnya la i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ cɛ darakitɔ ala k'an kisi n'a bɛnna yɔrɔ ma a bɛ tigɛ de o diyagoya ye parce que jolifɔn de don a bɛ tigɛ n'a fɔra ko chaque fois ko e ka gatigi mako jɔ bɛ e la joli su chaque fois joli kule a yɛrɛ tɛna fɔ aw ka hakɛ to ko bi ta in ka ɲi ten o bɛ taa conséquence dɔ ye o y'a juguman da ye. sigida e ka nin kuma in na sa ne tɛna jigin balimakɛ la parce que ne fa ninnu ka den balimakɛw ka den donc jaw ka yala ninnu kun de b'a la mun de b'a la dɛ Ah, dɔw d'accord. ta kun b'o la mais dɔw ta kun t'o la an k'o faamu sigida mɛ a bɛɛ ye nin fɛn kelen de ko ye o yala ninnu bɛɛ ye nin ko de ye o sigida continue parce que dɔw yɛrɛw bɛ yen nɔ dɔw wɛrɛw bɛ yen nɛgɛkɔrɔsigi yɛrɛ kɔlɔlɔ tɛ se ka fɔ ka ban fiyewu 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 bon bɛɛ n'a ka avis don mɔgɔ minnu a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ k'a na u b'a fɔ ko nafa b'a la parce que ale y'a k'a ka denw na bon ne kɔni bolo moi je suis contre i n'a fɔ n filɛ k'a f'i ɲɛna cogoya min na furu fan fɛ den wolo jiginniyɔrɔ la jiginniyɔrɔ a l'accouchement a bɛ conséquence dɔw la mɔgɔ min ma exciser ani mɔgɔ min sigira nɛgɛkɔrɔ u ka accouchement hali o bɛɛ tɛ kelen ala k'an kisi n'i ma bɛn ni docteur ye expérience bɛ docteur min na déchirure fanga bɛ bonya t'a fɛ et puis a bɛ se ka infection bila mɔgɔ la parce que i b'a kalama ne t'a kɛyɔrɔ la mais a bɛɛ bɛ kɛ ni fɛn kelen de ye fɛn kelen de don banako tile in na i b'a dɔn fɔlɔfɔlɔ ni banaba ninnu tun tɛ yen ayi ninnu tun tɛ yen nɔ voilà fɔlɔ ninnu tun tɛ yen mais sisan i regarde e ta bɛ kɛ ni muru min a tɛ stériliser a tɛ foyi ye a bɛ taa o mara finikoloni dɔ la k'a meleke meleke ni dɔ nana sini o ta bɛ ta a bɛ tigɛ n'o muru ye Fatim e yɛrɛ k'a lajɛ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn de un i ka den ka santé i y'a bila a kɔ de deux i y'a ka diɲɛnatigɛ bɛɛ tiɲɛ sigiyɔrɔ den wolo yɔrɔ ala de ko i y'a faamuya n y'a faamuya gafu donc conséquence e k'i da don o dɔw la i ka dɔ fɔ an ɲɛna Déjà, ka excision kɛ ou bien ka fɛn min tigɛ n'an b'a fɔ o ma awɔ i da kɛ donc laga o yɔrɔ in o ye fasa ni jelikuru de ye mais au fur et à mesure aw b'o tigɛ dɔw bɛ yen nɔ u jeli tɛ jɔ jeli bɛ suuru de o yɔrɔnin imagine jeli min kuru t'a la ce qui veut dire a bɛ pan de a bɛ seri de awɔ o kɔni bɛ seri e yɛrɛ den de bɛ i n bɛ hakɛ to kɛ ɲini kɛ nin yɔrɔ la awɔ muso jigintɔ den kunkolo o ka bon n'a fan bɛɛ awɔ kunkolo de o bɔtɔ ye problème bɛɛ ye an bɛɛ b'o dɔn a bɛ minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ yɛrɛ a plus forte raison ko min sigira ni protection t'a la déjà clitoris tɛ yen foyi tɛ yen ka se ka muso protéger donc den ni fanga de bɛ na a yɔrɔ a bɛ fara a bɛ se ka ko ye an b'a ye fana tigi da y'i da don furu yɔrɔ la o ye tiɲɛ caman bɛ yen nɔ an b'a fɔ ko impuissance sexuelle bɛ cɛ la k'a sɔrɔ cɛ tɛ dɛ muso yɛrɛ de a tɛ se k'a la satisfait parce que envie t'a la a ka libido ka dɔgɔ kojugu nege tɛ yen bilen kɔ muso caman bɛ yen an t'a dɔn an yɛrɛ la sabula an t'a dɔn yɛrɛ an bolo kora wa a ma ko wa an t'a dɔn awɔ dɔw t'a dɔn a bɛ kɛ depuis fitinin aw ye denmisɛnninw ta depuis fitininama ka taa k'aw bɛ t'u bolo ko mais aw taar'u bolo ko olu yɛrɛ t'a dɔn u bolo kora u bolo ko kun yɛrɛ fana ye mun ye k'aw b'a u cɛ ko dɔgɔya je vois que c'est pas tellement sûr ni ne b'a faamuya bolokoli in kun bɛɛ de ka cɛko in dɔgɔya donc cɛw ta in ye jumɛn ye sisan cɛw ta bɛ kɛ kun jumɛn na Fatim dɛ cɛ ko in tɛ dɔgɔya ni cɛ ko in ni ne y'a ye dɔgɔyara a man ɲi musow ta bɛ ka fɔ e ko ko a kun ye ko ka dɔ bɔ nege la ni ko k'a kun ye ka dɔ bɔ o mɔgɔ ko k'a kun ye ko ka dɔ b'o la donc cɛw ta ye jumɛn sisan a tɛ ka kɔlɔlɔ lase olu ma a tɛ ka foyi olu ta bɛ kɛ kun jumɛn na ayi a tɛ se ka kɔlɔlɔ et puis i b'a kalama ko hali a bɛ kɔlɔlɔ lase cɛ ma a kɛ kojugu tigi dɔw ɲɛfɔ awɔ fɛn in bɛɛ y'a kɛ kojugu de i b'a dɔn o don na ne bɛ sigilen ne bɛ teli lajɛ la ne ye u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ Côte d'Ivoire ko mère enfant ne tun bɛ ka émission dɔ lajɛ a la fitinin dɔ il paraît que a fana ba taara ni a ye bolokoli yɔrɔ la mais ale ta kɛra a ma kɛ ne ye dɔgɔtɔrɔso la ale fana ta kɛra coutumièrement a taara n'a ye i b'a kalama k'a ye u ye cɛni fitinin sigi nɛgɛkɔrɔ fo ka fasa dɔ de tun bɛ duguma ɲɛgɛnɛ tɛmɛ sira i b'a dɔn ko fa y'a tigɛ a y'o fasa tigɛ mais alihamudulila rabbil alamina cɛni ma to taara ni cɛni ye mère enfant de la u seginna tun ka a ka hakɛ to yɔrɔ min tigɛ nin u seginna k'a ferekete yɛlɛma quoi n sigilen bɛ k'a lajɛ tele la n bɛ k'an kunkolo firifiri u y'a ferekete yɛlɛma k'a opéré kura ye walayi a don fitinin ba bɛ k'i kale de ko fo k'ale sa ale tɛ taa ni den cɛmannin ye bilen coutumièrement ka taa ka bolokoli kɛ ne bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la parce que o fana ka ɲɛfɔ
ɲɛfɔ denbaw ɲɛna o fana ka ɲɛfɔ denbaw coutume ko a ma fɔ k'a ma ɲi dɛ mais dencɛninw fana ka nɛgɛkɔrɔsigi komi an t'o thème na bi an bɛ musomaninw de ta la denkɛninw fana ka nɛgɛkɔrɔsigi u ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la docteur de b'a dɔn a kan ka tigɛ yɔrɔ min na a kan ka dan yɔrɔ min na a kan ka bila âge ko fana b'a la voilà i m'a ye âge ko fana bɛ cɛmaninw ta la parce que ni kɔnna ka cɛmanin seli ji joona komi nin y'a fɔ cogo min na fasatigɛ o b'a sɔrɔ a fasa ma kɔkɔ i m'a ye donc a bɛ se ka dɔw bɛ yen n'a kɔrɔbayara a bɛ kɔlɔlɔ caman lase a bɛ o baden parce que f'i ka âge dɔ de sɔrɔ pour que n'o kɛra sisan fasa ninnu bɛ bɔ ka ɲɛ donc a bɛ se ka u b'a tigɛ cogo dɔw la mais ni aw kɔnna k'a kɛ ten den fitinin o b'a sɔrɔ a tɛ dɔn voilà kosɛbɛ a tɛ dɔn kosɛbɛ donc a mana kɔrɔbaya ten a bɛ kɔlɔlɔ lase fila d'accord on bɛ continuer n'a siɲɛ kelen conséquence conséquence kɔni musomanin ka bolokoli conséquence kɔni a ka ca komi n'a fɔ ninnu y'a fɔ cogo min na a tɛ se ka fɔ k'a ban n'an ko an b'a daminɛ yan nɔ k'an b'a bɛɛ fɔ an tɛ kila la bi bon a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na accouchement yɔrɔ furuso kɔnɔ hali sugunɛbɔbana a b'a bila musow la a bɛ sugunɛbɔbana fana bila musow la voilà o bɛ sɔrɔ accouchement yɔrɔ fɛ parce que ni déchirure nana a bɛ se ka déchirure bɛ se ka kɛ ka don fo muso sugunɛ bɔyɔrɔ la i m'a ye donc n'o kɛra sisan o de bɛna sugunɛ tɛ jɔ bilen ala k'an kisi n'o kɛra a tɛ se k'a yɛrɛ contrôler chaque fois sugunɛ bɛ jigin parce que a bɛ fɛn sugunɛ bɛ barani dɔ de kɔnɔ n'o cira ka ban sugunɛ bɛna dɔrɔn a bɛna direct de la i se t'a la i yɛrɛ tɛ se k'a minɛ quoi bon o yɛrɛ min filɛ nin kun i ka kuma sɔn ji la o yɛrɛ tɛ furusa kun yan belebele e b'i cɛla so kɔnɔ e ɲɛgɛnɛ ji i bɛ gala ɲɛgɛnɛ bɛ ka su a ye jateminɛ kɛ bani mɔgɔw ka éveil de conscience de don voilà i kana i conscience éveillé ko parce que ko dɔ kɛra karisa la mais a turu sera an yɛrɛ ma i bɛ se ka bɔ ko kalama o kɔnɔ awɔ i y'a faamu kunkolodimi tɛ quoi ɲɛdimi de don parce que i bɔra n bɛ kuma kelen fana tigi da an ka musokɔrɔbaw ka hakɛ to an baw ka hakɛ to an faw ka hakɛ to nin yɔrɔnin na an ka musokɔrɔbaw b'a dɔn ko min b'a la mais u b'a kɛ de karisa taara den sigi fo fana k'an den sigi ni den ma sigi don n'a nataw u bɛ se ka fɔ den ma ko bilakoromuso awɔ donc u bɛna lagosi sigida la sigili kunnadalama awɔ a n'a ɲɛngoyalama Fatim nin bɛɛ b'a la koyi an musow ka jɛ ko kɛ ɲɛngoya ka nɛgɛkɔrɔsigi awɔ an musow ka jɛ ko ɲɛngoya nɛgɛkɔrɔsigi ɲɛngoya an musow ka jɛ dɔ bi dɛ muso jɛ ma nɔgɔn dɛ parce que an b'a fɔ de i b'a sɔrɔ sa ne nin bi yɔrɔ kelen na ne den sigira nin den ma sigi ne b'a fɔ n den yɛrɛ ɲɛna nin karisa den ale bolo ma ko donc u bɛ to kulonkɛ la don dɔ la ne ta b'a fɔ nin ta ma il faut reconnaître également que o problème in caman ye cɛw ye parce que i b'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ muso fila b'a bolo kelen bolo kolen don kelen bolo kolen tɛ e de ni ne bɛ se ɲɔgɔn ma mun b'a to ne sinamuso tulo b'a dɔn ni ne sigilen don nɛgɛkɔrɔ bɛ ne ma sigi k'ale balimakɛ an b'o yɔrɔ to Fatim bolo Fatim voilà Fatim turu sera i balimakɛw ma donc i bɛ se k'o yɔrɔ jaabi ne balimakɛ o k'a k'o dabila dɛ donc n'i kɔni ye muso fila ta ka ban kɔni i ye problème de sɔrɔ donc i da ya fayin voilà o de t'a fɔ ko cɛ bɛɛ tɛ dutigi ye cɛ bɛɛ tɛ dutigi ye o bɛ se ka kɛ cogo di o bɛ se ka kɛ dɛ Fatim nin ma kuma fɔ wa e ye muso fila ta e yɛrɛ de dalen don i ka cɛya la i ka cɛya de kosɔn e ye muso fila ta e bɛ se ka dɔn cogo di muso dɔ in ka bɔ dɔ in ka ko kalama o fana ye cɛya de ye o ayi o tɛ cɛya ye a ma fɔ ko boli ye cɛya ye mais o tɛ nin yɔrɔ ye dɛ nin yɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ de n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi i bɛ k'i yɛrɛ de baisser i muso ni ɲɔgɔn cɛ nin ye tɛgɛna de ye parce que mun na e de b'a dɔn n ka karisa bi tantɔ a dɔn kuma dɔ i bɛ kuma dɔ fɔ i tɛ b'olu kalama o awɔ a bɛ kɛ wagati dɔw la kuma dɔw la mais tigi da o tɛ nin kuma sugu ninnu ye dɛ a man ka kɛ dɔrɔn an ka dabila a banna pratique don an musow sɛgɛnna n sɛgɛnna an ka dabila n'a bɛ se ka dabila vraiment an ka dabila ni ɲɛ b'a la ni musow de bɛ k'a kɛ fadenya ye dɔ bɛ taa den sigi dɔ fɔ karisa taara den sigi n yɛrɛ bɛ n'a lajɛ sini bɛ taa n ta sigi sini kɛnɛ bɛ taa n ta sigi n'olu kɛlen a conséquence b'anw de kan a degun b'anw de kan mun na an bɛ tila ka t'o ko ta k'o kɛ fadenya wɛrɛ k'an ka t'o kɛ k'o kɛ jago ye voilà u m'o fɔ u ko k'olu bɛ k'a kɛ de ka den ka nɛgɛ dɔgɔya n'a nɛgɛ dɔgɔyara a n'a ka furudon kɔnɔ tɛ bi n'i furula u ka ɲininkali fɔlɔ ye min ye ko den sɔrɔla so a ma sɔrɔ o dabila la koyi awɔ n'i ka kuma sɔn ji la o ɲininkali ninnu dabila la pewu i bɛ a duma dabila dɛ a dabilara i balimakɛw aw ka yɛrɛ quartier la sisan muso minnu bɛ yen nɔ sisan k'u bɛ sɔrɔ so généralement parce que médecine bɔra sisan médecine avancera sisan i bɛ t'i si kɛ k'i ka vie kɛ ka tila ka na tugu ka furaw k'i yɛrɛ la i bɛ sɔrɔ o caman
o ɲuman ye min an ka denmisɛnninw to yen quoi an bɛ ka denmisɛnninw tɔɔrɔ fu la parce que i sigira nɛgɛkɔrɔ i ma sigi nɛgɛkɔrɔ o san'i furudon cɛ a musomanin ka dɔgɔ bɛ min tɛ manamana ko a man ca donc sɔrɔmuso in yɛrɛ tɛ ka fɔ bilen bɔrɔ to tigi da n bɛ ka kuma n'a fɔra sɔn de ci k'i la sɔrɔ la so a bɛ bali mɔgɔw ayi la mais umu tigi de ko ko ni i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ko n'i ka kuma sera k'i bɛ kuma kɛ o bɛ sɔrɔ mali la Fatim i bɛ t'o kɛ Mali mali ka jan yɛrɛ caman bɛ sɔn ka se aw ka so ayi mais ne dabali banna u b'a fɔ ko mali bɛ tan so ni expérience ba ye ne mali la ayi mali ka ca o farafin furaw bɛ yen o tubabu furaw bɛ yen an ka yiri kelen kelen an ka yiri ou bien an ka segu taa sira la yiri ninnu balaza minnu kɛrɛfɛ kɛrɛfɛ yiri ninnu dɛ ko samiya donnen na yiri de falen bɛ ka sira bɛɛ minɛ n'est-ce pas balaza ninnu kɛrɛfɛ yiri ninnu dɔw bɛ yen dɛ olu dɔw yɛrɛ de b'a furakɛ kara ni bɔn ɲɛna ko maa ma nin fɔ dɛ maa kɔnɔ ka jugu maa tɛ nin dɔn a t'a dɔn an bɛ min dɔn bi an ka maaw t'o dɔn koyi maa tɛ nin an bɛ min dɔn bi an ka maaw t'o dɔn an yɛrɛ de bɛ ka nin kɛ an yɛrɛ de bɛ ka ko nin kɛ. expérience bɛ anw na awɔ anw dɛsɛlen don ka wuli ka ko dɔ kɛ ko dɔ asimi wuli ka kɛlɛ kɛ jeunesse an suspend tiktok ni fɛn suspend f'an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ wagati min na i bɛ sɔrɔ k'an fɛn i m'a ye wa ni an bɛ nin bɛɛ dɔn an dɛsɛlen don ka ko dɔ kɛ ko dɔ te mugan na sukaro t'an na sara an ka dɔ kɛ nin a n'a yaraba n'a banna iphone dɛ. ko n'a snap ko n'a tiktok ko n'an wulila ka jaw an bɛ yiri dɔn a y'an ma tila iphone 13 sanni na fɔlɔ yɛrɛ o bɔra an ta iphone ko kalama techno de b'an bolo an samsung tɛ an ye segu kɛ an na kuma ma mɛn an an t'olu nana ko ma dɔn mɛn koyi an ka bitɔnmani falenna sira la k'o d'aw ma y'a kɛ yɔrɔ baro in ka di kojugu donc an bɛ taa ni solution ye awa solution bɛ sɔrɔ a baden yɛrɛ a solution ka ca a ka ca n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko problème tɛ solution tɛ min na déjà pour que k'i ka munna k'i ka den ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la juste pour faire plaisir aux autres juste k'a fɔ ko traditionnel ko de don donc n nana sɔrɔ yan il faut forcément kɛ n k'a kɛ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na vu que a tɛ ka kɛ ten bilen a bɛ se ka kɛ an k'a kɛ yɛrɛ i bɛ se k'i den bolo ko a tɛ to a la tabarikala content don ye i bɛ se ka kɛ e b'a sɔrɔ a cɛ bɛ na a furu don min na i b'a sɔrɔ a bɛ so an b'a fɔ ten tɔ bamanankan na donc ko den bɛ so o ye faw kunna wolodo ye o ye ba nisɔndiya donc voilà maintenant pourquoi ka taa den bolo ne bolo fɔlɔ pas parce que i y'i den bolo ko b'a bali k'a tɛ den sɔrɔ avant le mariage moi je pense que o bɛɛ ye éducation ko de tout est question d'éducation pas parce que ko karisa ye den sɔrɔ o kɔrɔ k'a bolo kolen don ou a bolo kolen tɛ a sɛbɛnnen t'an si den kan ko karisa bolo kolen ou bien karisa bolo kolen n ko dɔw fɛlen don m'olu olu tɛ si so bilen o olu bɛ so sili dabila voilà bon depuis yen ne bolo anw minnu filɛ actuellement den tɛ anw minnu bolo anw de kan k'o faamuya ko parce que dans les jours à venir n kɛlen ka den sɔrɔ c'est pas la peine n ka n den bolo ko pour que k'a fɔ o b'a ka cɛ ko nege de da o b'a kɛ tan o b'a kɛ tan il suffit juste ne de ye ba ye ne de ye bamuso ye n bɛ n den nasigi n'a bɛ kuma an bɛ masala mais bibi in na o kuma tɛ yen ne kun mago bɛ nin de la o kuma de tɛ yen voilà an yɛrɛ bɛ siran an baw ɲɛ ne yɛrɛ sigilen filɛ nin plateau kan ne yɛrɛ bɛ ka siran ne ba ka na nin ye sinon ale b'a fɔ ja ne bolo ye denmisɛnnin de jɛ i bɛ ko caman kɛ mama yɛrɛ b'a dɔn k'e tɛ denmisɛnnin o mama bɛ sɔgɔmada fɛ ka soli ka wuli k'i pari ka bazɛn don ka talon don parfum fin fɛnw ale bɛ tile kɛnɛma anw bɛ sɔgɔmada an bɛ min kɛ ale voilà exactement u b'a fɔ ni n ye den bolo ko a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan an bɛ siran an n'an baw tɛ kuma mais an ka kɛ yɛrɛ hali na an y'an ka laadaw ye n'an b'a fɔ o ma ko lɛrɛ an t'a f'u ɲɛna parce que an n'an terimuso ye an y'a kuma bɛɛ kɛ an b'a kɛ an tilal'o la ekɔli la mɛsɛ y'o fɔ an ye an bɛ fɛn caman bɛ yen nɔ telefɔni b'a kɛ i bɛ i mago ɲɛnabɔ i bɛna so mɔgɔ si t'a dɔn parce que a sɛbɛnnen t'an si tɛ kan donc c'est pourquoi je dis tout est question d'éducation i b'i denmuso lasigi n'a bɛ kuma a bɛ se ka kɛ a ye ko dɔ kɛ a bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna mais i yɛrɛ ɲɛkun kama a b'a ta to a kɔnɔ sabula a b'a fɔ hali ni n y'a fɔ est ce que a bɛ n'an sutura wa est ce que a tɛ se n'a ye n fa kɛ ma wa donc kuma caman b'o kɔrɔ n'o kɛra anw fana denmisɛnnin komi anw yɛrɛ fana bɛ ko caman kalama an bɛ to an ka wonin kɔnɔ n'an terimusoninw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ u ma bɔ a min ka di ne ye min ka di ne ye o yɔrɔnin na Hawa o yɔrɔnin na n'i y'o fɔ sisan don ne ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen an tɛ ko faamu o ne ko ka jɔrɔ an t'a faamu an ka gɛrɛ n'u ma sɔn ni mama ma sɔn an ka gɛrɛ ba o ka gɛlɛn dɛ cogo min na ni ne ye n ka juru ye fo ka kɛnɛ fa ni n hali n'a sɔrɔ ne ni n teri y'a dɔn ne y'a ye réseau sanfɛ ka ban mais n ka gɛrɛ ala kan o tɛ a bɛ se k'ale bɛ dɔ dɔn ne tɛ mun dɔn parce que kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ fɛn in na han i m'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i kɔni tɛ dɔn se mun ɲɛdɔn fɔli bɛ ka kɛ e bɛ k'i pan pan bɔn Fatimu i bɛ mɛn pan la dɛ mansaw yɛrɛ de bɛ den gɛn ka bɔ u yɛrɛ la parce que k'o sababu kɛ jɛɲɔgɔn jugu ye i b'a sɔrɔ e bamuso terimuso dɔ bɛ yen o bɛ se fɔ karisa e den kɔni o tilala ka ban
i ma ya donc yani e ba k'a fɔ k'a bɛ e hakilina ɲini k'a dɔn a b'a commencer k'i dɔgɔya a b'i nani o bɛ den ta de o tɛ den nati i fanfɛla la o tɛ ne bolo tɛ den nɔ ye koyi n b'o de fɔ ba ninnu filɛ nin ye kɛ n ko mansaw de nɔ ye o yɔrɔ ye donc o de to sa denmisɛnnin caman bɛ yen denmisɛnnin caman bɛ taa yen ye n'u fiyewu. y'u ka jour ye pour la première fois i b'a sɔrɔ u terimuso bɛ ɲininka ne ka jour nana koyi tantôt jaa fɔra ko n'a kun bɛ ten tɔ de i ma ye wa u b'a préférer n'u an bɛ ka kuma kɛ ka tɛmɛ olu mansaw ne kan quoi. dɔgɔnin dɔ kateremani don dɔ la ne sigilen don baro la u b'a fɔ segu kaada je nana ka n'a fɔ ko Fatimu k'e hakili la ko ne tɛ juru dɔn ye ko ne b'a dɔn de Hein? ko donc ne ni n terimuso tun bɛ ka baro kɛ k'ale kɔrɔmuso tɔ nana k'ale ba y'o sigi ko k'o ɲɛfɔ ɲɛna ko k'o ɲɛ k'ale tun bɛ k'a den ko k'o lamɛn kateremani ekɔliden umu Ah, mɔnu o ma tila aw tilala a ka di ne ye ka bɔ nin kuma ni sɔnji la parce que déjà an kɔrɔbayara n'o o ye de u b'a fɔ an ɲɛna n'i y'i ka jour ye dɔrɔn kɔrɔ ni dɛsɛr'i ma dɔrɔn i bɛ kɔnɔ awɔ déjà avant que e k'i ka règle ye avant que i k'i ka laada ye ce qui veut dire que i bɛ se ka bɔ wagati min ka di ye i bɛ se ka bɔ parce que u b'a fɔ nin ye denmisɛnnin ye nin tɛ cɛ ko ɲɛdɔn donc déjà n'a ye a ka nin fɛn ninnu ye dɔrɔn a bɛ fɔ ko ni cɛ magar'i la dɔrɔn o de fɔra ne yɛrɛ ɲɛna ko ni cɛ magar'i la dɔrɔn k'i bɛ kɔnɔ ta o wagati hali i tɛ fɛ u ka awɔ hali o wagati hali i tɛ fɛ u ka kuma i fɛ donc déjà n'o bɛ yen nɔ ne b'a kalama n ko ni ne taara fɔ maa ye so o de bɛ na fɔ ne ma donc comme n b'a kalama ka ban ne bɛ n da kun a kan pour que a kana na kɛnɛmana tigɛ ne na pour que a kana na ne bali ko caman na o y'a sɔrɔ ne dun y'a daminɛ ka ban a banna dɛ yani kɛnɛmala ka tigɛ ne na i b'a dogo A ma de nɔgɔn. i ni terimuso b'a kuma kɛ dɔrɔn o y'a kuma bannen ye donc maa tɛ bɔ a kalama ba tɛ bɔ a kalama sinon kɔni denmansaw kɔni n'u denw ka kuma u ko surtout den musomani i b'a dɔn Fatimu furumuso yɛrɛ filɛ nin ye muso yɛrɛ i yɛrɛ ka mandiya n'i ka ladamu bɛ dɔn min na a bɛ sɔrɔ i denmuso de fɛ parce que mun bɛ fɔ bi n'u ye karisa den nin ye karisa denmusonin ye koyi hali n'a ye kolankolon dɔ kɛ dɔw b'i kanto nin kɛra a ba de ye mais n'i ma k'i ba ye i b'a sɔrɔ fɔ nin jogo bɛ karisa di dɛ mais karisa ba tɛ tantɔ dɛ i b'a sɔrɔ nin ye nin ta kɛnɛma de bɔlɔn tiɲɛ don a bɛ fɔ i b'a sɔrɔ solution bɛ sɔrɔ o ko sugu la mais anw sisan denmansaw yɛrɛ de bɛ ka denw gɛn ka bɔ an na ni den min ye ko ni kelen kɛ dɔrɔn ni terimuso nana u sen dɔ la dɔrɔn yanni k'i den sigi karisa a fɔra ne ɲɛna i bɛ tantɔ o kuma cogo di den b'a ɲɛf'i ɲɛna o e de y'i den wolo i b'i den jogo dɔn mais kana i den minɛ mɔgɔ kama quoi o de y'a to a fɔra ko ka teriya dabila sisan teriya kɔni nafa t'a la dɛ den bɛɛ b'i somɔgɔw de présenter kɛnɛma i y'i fa image ye i y'i ba image ye mais awa o yɔrɔnin na o tun ye fɔlɔ o tɛ bi ye dɛ a bɛ yen Fatima hali n'u bi sokɔnɔ jogo n'u kɛnɛma jogo ne tɛ kuma kelen kelen yɔrɔnin fana fiyɛ ye o ye tiɲɛ tiɲɛ mɛn han ko ne de bɛ mini jupe ka burusi don a kan ni n bɔra n bɛ burusi bɔ ma b'o Bon, dɔn cogo di ne fan bɛ kuma taa kelen quartier fiyɛ na wɛrɛ la ne kuma kelen fina Fatimu ne bɛ ka kuma min fɔ halisa a bɔyɔrɔ de kan halisa i m'i den hakilina ɲini k'a dɔn de parce que e y'a yira den na minisupu ma nin ne tɛ fɛ i ka nin kɛ den b'a tɔɲɔgɔn de ye bɔlɔn kɔnɔ b'o kɛ a fana b'a fɔ de n bɛ dogo ka bɔ n'a ye ni n taara n'a ye mama tɛ kɛnɛma ka ne suivi o mama tɛ ne ye o e b'i jukɔrɔ ne yan nɔ e mana burumusi dun ka bɔ yan nɔ e bɛ taa fɔ Mayamugu ou bien e bɛ taa fɔ ACDM la ba bɛ ye ko ACDM la a tɛ yen nɔ dɛ a t'i kɔ Mayamugu Maa ou bien tun. jɔnni bɛ e ɲɛ k'a bɛna fɔ ba ɲɛna mɔgɔ si voilà donc halisa nin bɛɛ ye denmansaw de ye yan'u k'a fɔ k'u bɛna bolokoli ta o ka kɛ kɔlɔlɔ ye an musolakaw kan u k'a essayer u ka kuma u denw fɛ nɛgɛ in filɛ o yɛrɛ ye musoya taabolo de ye quoi u kana an bali o nege ko in na mais u k'an sigi ka kuma n'an ye ni den balikoyara k'a y'a ka jour fɔlɔ ye a sigi karisa ye nin ye nin bɛ tan de a bɛ tantɔ de a bɛ tantɔ de ni min voilà ni min janto a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan mɔgɔninfin i yɛrɛ den min wolo ka bila i kɔnɔ Fatimu a tɛ se ka kɛ k'a b'a fɔ k'a bɛ ba i ka kuma kan a ma nɔgɔn voilà n'i y'a ye a banna ma a y'a ye e a yɛrɛ y'a la ye e yɛrɛ de la mais ni e y'a gɛrɛ i bɛ kumaw f'a ɲɛna n'i ye nin kɛ tan nin de b'i sɔrɔ nin de b'i sɔrɔ n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna a bolo ma ko a bolo ko a bɛɛ bɛ kɛ kelen ye donc yan'u k'u a fɔ k'u bɛ an ka diɲɛlatigɛ don galama la ni bolokoli in ye u k'a essayer k'an hakilina dɔn fɔlɔ n'u y'an hakilina dɔn donc nin ko ninnu filɛ nin bɛɛ bɛ dabila a bɛɛ bɛ dabila voilà parce que olu bɛ ka siran de u b'a fɔ k'u bɛ siran de n b'a bolo ko a nege ka dɔgɔ nege dɔgɔyalen kana taa cɛw a kana nɔfɛ. taa manamana ko kɛ kɛnɛma kana kara se n sigiyɔrɔ ma n Awɔ, o sigiyɔrɔ de la don. donc ni e n'i den kumana de fait que a bɛ masala ni ɲɔgɔn cɛ manamana ko t'a sɔrɔ dɛ a yɛrɛ bɛ siran a b'a fɔ mama y'a fɔ ko n'i ye nin kɛ tan ko nin bɛ sɔrɔ i jɔ ka nin to yen awɔ a yɛrɛ tɛ a bɛ walahi, siran k'o dabila awɔ Fatimu a t'a ko sugu kɛ ten donc yan'a ka fɔ k'a bɛ taa a ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ fu la kɛ a y'a denw sigi a ka kuma u fɛ k'a ka furu gɛlɛya voilà
yana ka so o yɔrɔ yɛrɛ ma a ye don sigi ka kuma denw fɛ n'an ni denw masala nin ko sugu caman bɛ yen a tɛ denmisɛnninw sɔrɔ bi na bolokoli mɔgɔ min yɛrɛ bolokolen don u ka manamana ko ka ca ka tɛmɛ min bolo bi kɔni an ka philosophie de kɔni différence yɛrɛ t'a la voilà minnu yɛrɛ bolo ma ko olu yɛrɛ maralen don ni bolokoliw ɲɛ bi donc a nafa kɛra jumɛn ye sisan cɛ ko dɔgɔyara an b'a bila mara minɛ de kɔnɔ mais o de don yan'a ka taa bana o fɛn ninnu na k'o b'o nege dɔgɔya a b'a kɛ tan a ye denw gɛrɛ a la ka kuma bi n'i y'a mɛn i bɛ kuma n ko temps de b'i bolo kan tɛ delila ka nin fɔ plateau sanfɛ ko muso de ye sokɔnɔ fɛn ye muso mais kɔni y'o temps de tɛ an balakaw bolo bi u ka hakɛ to temps t'olu bolo bi sɔgɔmada fɛ ba bɛ bɔ ba bɛ bɔ dɔrɔn ba bɛ bɔ a bɛ taa ci fɛ i bɛ taa sɔrɔ hali a dɔw yɛrɛ bɛ yen baara yɛrɛ t'u la yɛrɛ mais le fait que fa kɔni bɔra ka ban kɔnɔ olu fana bɛ bɔ de sa ni fa na kuma se u ni boli de bɛ don u bɛ boli de ka na don ka na ka n'u sigi so kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ k'u ma foyi kɛ dɔw tɛ bɔ dɛ u bɛ o ye tile n'u bɛɛ ye kɛ so kɔnɔ niminɛnbɛlɛkɛw de ye Fatim ne yɛrɛ bɛ muso niminɛnbɛlɛkɛ dɔ dɔn somɔgɔw ye ne bɛ muso dɔn a bɛ baara la a bɛ baara kɛ aéroport de la walahi Fatim ni denw ma deli k'a denw ɲɔgɔnna ye fɔlɔ lamɔ fɛ a bɛ bɔ tuma dɔ a bɛ bɔ 6 heures a ka so a bɛ don so 20 heures 21 heures mais n'a nana a denw bɛ gɛrɛ a la di ani denw bɛ sigi de a b'a fɔ aw ye mun kɛ tan a ye nin kɛ tan tɔ bi jour la aw ye mun kɛ i b'a dɔn baara tɛ muso ka baara tɛ muso bila k'a fɔ n tɛ se ka n ka foyer gérer ayi i bɛ temps de créer i yɛrɛ bolo jagoya n kan ka nin temps in penser ne denw cɛ nin temps in fana n kan ka nin kɛ ni cɛ cɛ ni a sera k'a ka foyer kɛ ten walayi Fatimu a denw sigida bɛɛ bɛ jɛ k'aw denw a den tɛ tiɲɛ bolokoli ko t'o la bolokoli baliya ko t'o la kuma dɔrɔn de don musow t'i ka ko kɛcogo la dɔn o dɔrɔn de don Mun ye caman a tɛ tɛmɛ olu bɛɛ ne y'a bɛɛ de fɔ d'accord Gafu émission sera a kuncɛ wagati ma k'a fɔ aw ɲɛna ko aw bɛ Mali on est média de sanfɛ aw ka émission mani n'o ye entre jeunes ye an sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'an sigi k'an da don an ka problème na an ka actualité an ka société la an ka politique na k'an da don o la ni n'aw yɛlɛla YouTube sanfɛ ou bien Facebook a k'a tabi dɔrɔn Mali on est média an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka émission mandi caman caman kɛnɛ kan sisan nɔ Gafu i ka mot de la fin. Kumakan laban min bɛ ne bolo ne b'o ɲɛsin an somɔgɔw an faw n'an baw ani ONG minnu bɛ yan n'u bɛ ka lutter contre l'excision ne b'a ɲini aw fɛ hali bi aw k'aw cɛsiri sabula a ma nɔgɔn k'i kunnata bɔ k'a fɔ k'i b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ t'a kɔnɔ o ye ko gɛlɛnba o ka gɛlɛn donc déjà il faut être sûr de ce que toi tu défends donc il faut que e de ka se k'u la convaincre nin ko in man ka kɛ de mun de la a man ka kɛ nin ko in de b'a kɔnɔna na nin de b'a kɔnɔna na mais ne tɛ se ka taa dɔrɔn ka fɛnni fitinin dɔ ta dɔrɔn k'a kalan k'a fɔ ko ne bɛ na e la convaincre ne kunkolo la tan il faut que a ka bɔ ne yɛrɛ dusukun na n bɛ k'a kɛ ni hakilimaya de n bɛ k'a kɛ ni nimaniya de n bɛ k'a kɛ parce que je pense que réellement ça va pas si ça continue donc il faut moi je pense qu'il est temps que an ka taa ɲɛfɛ il est temps que an ka fɔ culture ko ninnu c'est pas dit que min tun bɛ ka kɛ ou bien ko culture tun bɛ ka kɛ nkalon kan mais je vois que avec la n'i ka modernisation kuma latigɛ i ko k'an ka taga ɲɛfɛ mais a bɛna fɔ kɔfɛ ko dɔ bɛ yen nɔ sisan n'an taara traditionnel la sisan fɛn kelen jumɛn yɛrɛ de bɛ yen nɔ ko o de ka di e ye k'e yɛrɛ t'o bila ten est ce que tradition na fɛn b'e bolo e bɛ tabari kɛ min ye manin ka gɛlɛn dɛ o kumani ka gɛlɛn dɛ ale taara ɲɛfɛ kojugu ale yɔrɔ jɛyana sa dɛ donc an ka boli ale nɔfɛ fɛnin dɔw bɛ yen il est temps que an k'olu bila il est temps que i k'i den de lasigi i ka kuma fɛ faites confiance à vos enfants papa ni mama a y'an lamɛn a y'an lasigi a ye kuma fɛ o dɔrɔn de bɛ ne bolo k'a lasigi papa ni mama a y'an lamɛn a y'an lasigi a ye kuma fɛ an bɛ min dɔn aw t'o dɔn dɛ umu i ka kuma ne ka kuma ka laban n bɛ foli lase Mali on media cɛman bɛɛ lajɛlen ma n'a musomanw bon comme aw y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan donc groupe minnu bilalen don sen na n'olu ka bolokoli kɛlɛ bon halisa u k'u cɛsiri u ka baara fɛ a ma nɔgɔn dɛ jamakulu fitinin dɔrɔn de bɛ ka baara in kɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ an b'a fɔ ten parce que groupe minnu bɛ k'a ko kɛ u ka dɔgɔ ni u ka taga mɔgɔ minnu sensibiliser ka ko kɛ minnu b'a kɛ donc halisa u k'u cɛsiri u kana décourager parce que mɔgɔ ka faamuyali cogo tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ e bɛ taa i bɛ kuma fɔ dɔ ɲɛna a b'a faamuya joona mais dɔw bɛ yen f'i k'a yir'u la de terre à terre nin ye nin de ye nin ma ɲi nin bɛ nin de kɛ mɔgɔ la donc dɔw fana k'a faamuyali ye awɔ dɔw bɛ ten tɔ
an yɛrɛ duguba kɔnɔna faamuyali yɛrɛ ka nɔgɔn o ka tɛmɛ nɔgɔn anw fɛ yen kan an ye dugu dɔn an fɛ yen faamu dɛ an fɛ yen ka ko faamuya man di dɛ man di. parce que toujours ko kɔrɔ de b'an bolo an bɛ ka baara kɛ ni ko kɔrɔ de o ye ye tiɲɛ ye voilà donc halisa u k'u dusuman ɲɔ mɔgɔw kɔrɔ u ka se k'u ka baara kɛ pour que an bɛɛ bɛ fɛ nafa min ka sɔrɔ baara in na o nafa ka sɔrɔ a la ne ka kuma ka laban faamuyaliba sɔrɔ o la e ye tradition fɛnw i y'a bɛɛ bila bon ne m'a bɛɛ bila jumɛn de b'e bolo bon an danbe b'an bolo hali sini ayi e yɛrɛ bolo sisan nɔ mun yɛrɛ e bɛ ka mun de kɛ sisan nɔ k'an ka mɔgɔw mun de diyara e y'u ka fɛnw bɛɛ la parce que a bɛ ka fɔ k'an k'a bila de bon k'an k'a bila k'an ka taga ɲɛfɛ dɔw fana n'olu bɛ fɛ k'u den ka dɛmɛ dɔrɔn u bɛ fɔ k'an ka n'a bɛɛ bila an ka dɔw bila e bɛna jumɛn de ta sisan an ka n'a bɛɛ bila dɛ an ka dɔw bila e bɛ jumɛn ta bon ne kɔni bɛ se ka min kɔni ta ne bɛ se ka min ta o y'an ka mara an ka mara kɛcogo an ka mara ka segin mara ka segin so o de ɲɔgɔnna tɛ parce que an ye mara bila a mɛnna Fati bilala dɛ bilala parce que an bɛ ka boli minnu ka mara nɔfɛ o t'an arrange an dan bɛ to o ye an ka segin so ne ta d'accord o faamuyara merci beaucoup sisan an nana Sida ka côté la Sida kumakan laban min bɛ komi mɔgɔw bɛɛ ka avis tɛ kelen ye ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka min fɔ n'a ko in bɛ se ka dabila k'a bila pewu ka nɛgɛkɔrɔsigi in yɛrɛ de bila ka kura rouge k'a kan Fatim n'a y'a sɔrɔ nɛgɛkɔrɔsigi ye acte dɔ de don k'a bɛ mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye ou bien k'a bɛ ka nationalité yan an kun bɛ se k'a fɔ k'an bɛ taa i y'a faamu mais c'est comme si tampon dɔ de kɛr'i la dɔrɔn juste tampon dɔrɔn de don i ka dɔn k'a fɔ k'i ye maliyɛn ye Mali carte banna ka ban ayi nin ye tampon filanan de ye tampon min tɛ ye n'i yɛrɛ tɛ ko do an k'o bɔ a la i y'a faamu parce que tan moi je ko pense dogolen que kɔni kan ka bɔ a la ko min bɛ na ko ka kɛ k'i nimisi wasa n'a bɛ nin bɔ moi je pense que o kan ka dabila nin bɔ min b'a la vraiment o yɛrɛ de yɔrɔ in bɛ o kɔni o y'a ko halisa ka wele wele kan bila ONG minnu bɛ yen nɔ ils sont là pour lutter contre les ni cɛsiri de ka kan ni foli i y'a faamuya an bamakɔkaw an bɛ se k'a faamuya mɔgɔ si ma wolo bamakɔ yan bɛɛ on est venu à l'état ivoirien b'a fɔ bɛɛ mais an minnu sera ka étude dɔɔni kɛ an bɛ se ka faamuyali kɛ sinon n'i taara so dugu dɔw la bi ka t'i jɔ k'a fɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi man ɲi i bɛ da fila b'o dugu la et pourtant a man ɲi burusi kɔnɔna yɛrɛ kɔlɔlɔ ka jugu parce que i taara n'a ye nɛgɛkɔrɔsigiyɔrɔ la hémorragie y'a sɔrɔ joli bɔn y'a sɔrɔ docteur ma sɔrɔ ka taa finalement a bɛ sa u bɛ sɔrɔ ka fɔ ala ka latigɛ ou bien ala ka latigɛ i y'a fɔ to u b'a fɔ ko suya mɔgɔ caman ba de den tora nɛgɛkɔrɔsigi in na ko ala ka latigɛ ko sinon ko sanw ko ninnu ta kɛra ko sango ko binaja ninnu da kɛra yɔrɔ ko mɔgɔ si ma sɔrɔ ko mɔgɔ si ma sɔrɔ ko ɲinɛnda ko n'i y'a ye siya ka sara kɔni k'a ɲi de bɔ kuma voilà Fatim ou bien n'u ma ɲɛ a kɛli kɔ komi ni u tɛ se k'a dabila n'u ma ɲɛ a kɛli kɔ fana u k'a kɛbaga ɲuman jɔn ɲini Fatim u ka taa kɛ sinon a tɔ vraiment a bɛ ka kɛ commerce ye parce que u bɛ fɛn min tigɛ nin tellement u bɛ na taa tigɛta nɔfɛ u bɛ k'a tigɛli caya ne tɛ u bɛ taa feere de wa ou bien a ko sigira i tɛ nin kuma in dabila dɛ n y'o yɔrɔnin mɛn dɛ ko jago kunba de don k'a tɛ nafaba de b'a la a bɛ sɔrɔ a la ni Fatima an ye segu kɔ u k'a walawala dɛ an t'a ni faamuya sisan olu yɛrɛ filɛ nin o ye thème wɛrɛ ye mais o kumanin bɛ to ka fɔ ko a ka hakɛ to lamɛnnikɛbagaw ko donc ni e bɛna fɛn min feere i tɛ se ka fitinin bɔ a la diyagoya i b'a tigɛ de denmansaw filɛ nin ye i b'a dɔn an k'an ɲɛ yɛlɛ an sera ɲɛ yɛlɛ ma ko artisan ma deli ka taa dɛ a ma deli ka taa dɛ Fatima an yɛrɛ na t'o ɲini n'a sɔrɔ fɛn min fɔ o ye an segu k'an tɛ t'o ɲɛɲini Bamakɔ yan tout est possible ko bɛɛ bɛ kɛ n'i ma deli ka min ye dɔrɔn i b'a fɔ k'o de tɛ yen donc denmansaw an mun ye musolakaw ye a bɛ peser an de kan parce que ni problème ye den sɔrɔ den fa kɔni bɛ bɔ de sɔgɔmada fɛ a bɛ taa ka baarakɛyɔrɔ o ka mɛrɛ i y'a faamuya donc an ka jateminɛ kɛ quoi n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ minnu tɛ se k'a dabila u k'a kɛbaga jɔn jɔn ɲini min bɛ se dɔrɔn ka tampon bila den na a kana kɛ den ma kɔlɔlɔ ye i y'a faamuya o kɔni o ye ne ka ladilikan ye vraiment n ye tɔw ɲininka la n'i fana ɲininka la e ma jumɛn bila coutume na bon coutume bɛɛ tɛ se ka bila i y'a faamuya an bɔkolow de y'o bon
coutume ninnu na an kana ɲinɛ parce que ko in bɛɛ ye a bɛɛ de bɛ mara bolo dɛ. voilà an ka mansaw ka mara ta halisa olu marala cogoya min na an ka essayer an k'o inculquer an ka denw na n'an y'o kɛ sisan peut-être dɔ bɛ bɔ an yɛrɛ ka gɛrɛgɛrɛw ni sinon a ko bɛ ɲini ka na tiɲɛ dɛ. ma ye d'accord faamuyali ba sɔrɔ l'o la ni tun y'a y'aw ka émission in mani kɛnɛ kan bi ta in kuma ma nɔgɔya dɛ k'an bolo fila d'an kɔ an fa n'an baw yan n'an ka maakɔrɔw ye minnu ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don nin ma an m'a dabɔ kojugu kama an ye baro dɔrɔn de kɛ parce que a kɔlɔlɔ bɛ anw de kan il faut que an fana k'an sigi an ka baro kɛ a ko kan donc an bolo fila b'an kɔ aw ye ka yafali kɛ aw fɛ ko nin y'aw ka émission mani kɛnɛ kan entre jeunes an kun bɛ baro la excision de kan nɛgɛkɔrɔsigi dɔw ko selijili dɔw ko balifiyali donc nin émission selen a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ tɔnɔ Sisoko fo Abudulayi Sisoko ne yɛrɛ wolowolo fa ka tɔnɔ Sire fo an ka DG ka Aminata Watara fo madame Poutine ale ka kuma man ca dɛ ale ko k'a bɛ Poutine ko dɔrɔn de la ka Fatumata Jallo fo fulamuso nɔnɔ ta misi t'a bolo a ma deli ka nɔnɔ ye k'a fo mais ne tɔgɔ b'a dɔn Joli n b'a ka Poutine hali n'a mana nɔnɔ a ka ɲi nɔ ka monsieur Musa Sise fo ale min déplacera ka bɔ fo yan fɛ ka na ni madame ye émission na an ka foli belebeleba b'ale ale de kun kan ka fo fɔlɔ n to t'o yɔrɔ nin na. o ye tiɲɛ de kɔrɔkɛ i kan k'o pere fo. aw kana ɲinɛ safinɛ in kɔ k'aw bɔrɔ bɔ a ma ɲi semaine fila kɔnɔna na a bɛ na ne yɛrɛ bɔrɔ bɛ siran parce que ne yɛrɛ bɛna foli de daminɛ n'a ye ne kun b'a daminɛ fɔlɔ mais ne bɛna a daminɛ safinɛ tɔgɔ ko SD i t'i da don ale ka dɔɔni fɔ. safinɛ SD an yɛrɛ ka safinɛ dilannen don mais safinɛ in yɛrɛ susu ye Côte d'Ivoire de ye mais n'i mago bɛ safinɛ in na i bɛ se ka ne wele n ka numéro la 83 63 29 83 segin a kan 83 83 29 29 63 63 83 83 n'i y'an ko wele safinɛ ko o safinɛ Ka ko n'i wele y'an kɛ wele an bɛ taa safinɛ d'i ma f'i sigiyɔrɔ la awɔ safinɛ ko de don safinɛ in ka base wele ye di ani tulujɛ safinɛ est-ce que sisan mɔgɔ yɛrɛ bɛ tulujɛ safinɛ dɔn caman u b'a dɔn caman b'a dɔn parce que Voilà. généralement a bɛ sɔrɔ an ka burusi kɔnɔna ninnu a bɛ Voilà, sɔrɔ wa bon. yan furatigiw fana b'a feere voilà Furatigiw bon b'a safinɛ in base ye o de ye awɔ a ka ɲi mɔgɔ fari ma a tɛ mɔgɔ kɛ a bɛ kurukuru sanfa la a b'a bɛɛ ban faamuyara donc aw folen don tigida fana b'an bolo yan nɔ sani an ka a tigɛ ale bɛ maquiller de kɛ comme bi da kɛra shap shap ne sinon a tun bɛ beauté don an ka ko la ka tigida Fatim i m'a fɔ n ɲɛna n'i tun y'a fɔ n ɲɛna n kun bɛ na ni n ka minɛnw ye n kun bɛ yɛlɛma don kow la sisan o b'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ de laban don yan ne bɛ Sirakɔrɔ énergie de la ne sigiyɔrɔ bɛnna Sirakɔrɔ énergie de ma Sirakɔrɔ énergie sugu la n'i ko ko tigida a mɔgɔ ka dɔgɔ min tɛ ne dɔn énergie sugu parce que sugu ka ca yen nɔ awɔ énergie cité sugu bɛ yen sugu jan bɛ yen nɔ n'o ye Sirakɔrɔ Megitana sugu jan ye awɔ mais ne ko ko énergie sugu awɔ énergie sugu n'i ko ko tigida a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ ne dɔn yen nɔ awɔ i bɛ sɔrɔ numéro min na n ka numéro 65 08 et 22 32 awɔ segin a kan 65 08 22 32 d'accord o faamuyara donc respond bɛ yan nɔ ale fana ye association baara président kana ɲinɛ k'a ka an pancake ka awa a ka di kojugu ne yɛrɛ y'a a ko ka dɔn pancake donc ale b'o bɛɛ de ɲɛmɔgɔ la ale ka ko ma nɔgɔn dɛ donc sisan an bɛ kuma d'ale ma ale fana k'a ka association a ka dɔɔni f'o la ani ko pancake n ko sogo de b'a kɔnɔ Fatimu sogo de b'a kɔnɔ a ka di dɛ sogo de b'a kɔnɔ Awɔ. an b'o dɔn bɛ na n'a d'i ma i b'a nɛnɛ o bɛ diya n ye koyi bon an ka association ye min ye denmisɛnnin minnu bɛ sirada la an b'u dɛmɛ école ko hukumu kɔnɔna na siyɔrɔ ko n'an b'a fɔ an bɛ yɔrɔ ɲini k'a di u caman ma a bɛ fɔ o ma ko hébergement an b'u ka école kow ɲɛnabɔ a donnaissance ni fɛnw donc maintenant pancake yɔrɔ la o ye fɛn wɛrɛ de sa o ye restauration yɔrɔ de o ye dumuni yɔrɔ de e mɔgɔ min bɛ ko dumuni duman dɔrɔn de ka di ye a ye Yumi pancake wele Aïda ni Awa le numéro 75 85 87 43 75 85 87 43 awɔ dumuni ko kɔni yɔrɔ anw bɛ yen nɔ de donc an b'a fɔ k'aw k'an bɛ émission wɛrɛ la aw bye bye